karamɔgɔ dɛ n'i ka mɔgɔ wele sigiyɔrɔ d'a ma sa e bɛ se ka ne ka kun ta cogo di ka n'o di i ka finiyaw ma. karamɔgɔ wele. Kiné. Moi, je dois changer ça. C'est votre comportement. Au Mali, respectez les invités. Kiné. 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 Billahi kuno ye min kɛ n'i segira ɲɔgɔnna wɛrɛ kan i y'a faamu bala n bɛ ko dɛ kɛ ma sigi ni min ye n'i y'a san 8 ye i y'a faamu bala an ba banna maa si ma maga nin furamugu in na ni ka a wusu nin du in kɔnɔ yan i y'a faamu bala e de kariya ka furamugu wusu du kɔnɔ ka bɛɛ kɛ bobo ye kunu ka taa sɔrɔ hali i ba billahi e ba tɛ sɔn nin kɛ. Comme les États-Unis, ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Karamɔgɔ wɛrɛ salam alaikum. Waalaikum salam. Karamɔgɔ wɛrɛ. E kun n'i sigi dɛ. Mais ne bɛ n'e fɛ e b'i sigi sigilan kan k'a sɔrɔ ne ma sigi. Moi je suis l'invité. Flo i ko n ka sesi d'i ma fɔlɔ wa. Mais e ma ne yan ne ma foli kɛ. Mais est-ce que e ko ne ka sesi d'i ma. Mais ne ma foli kɛ. E ɲɛ bɛ ne la est-ce que e ka n'i sigi k'a sɔrɔ i ma sigiyɔrɔ di ne ma. C'est bon ça, c'est bon. Non, tu sais c'est votre comportement. Moi je dois changer ça. C'est votre comportement. Au Mali, respectez les invités. Mais, philosophiquement, c'est ça que je suis en train de t'expliquer. Mais philosophiquement, tu es ça. Et philosophiquement, nous ne sommes pas les mêmes quoi. Et à fond moi. La meilleure on dafa. Bon dafa. Ma qui sigi kasoro. Ne mi nani fe, il m'a sigoro de nem. Aïe Flo, oui, mana. No jonga sigamo kuma. karamɔgɔ dɛ n'i ka mɔgɔ wele sigiyɔrɔ d'a ma sa e bɛ se ka ne ka kun ta cogo di ka n'o di i ka finiyaw ma sabali sa. Mais c'est quelle famille bizarre comme ça? Ah, mais ni e ko be ko ila mu. Kana kuma. Ni e frère de. Kana kuma. I kuma kun. Kana kuma. Billahi kana kuma. Abe min ko aba so. Kiné. Kiné mu. Kiné e mun kɛ. Mu e bɛ fɛ ka mun kɛ? A tɛ bugɔ dɛ. Billahi n'i y'a bugɔ n fɛ ɲɔgɔn na. karamɔgɔ sabali dɛ n den de don n'a ye manamana ko kɛ n bɛ yɛlɛ a la. E ma manamana ko kɛ ne na. ne ta de ye kuru ye. E ta ye kuru ye mun ye. Kiné dili tɛ. Sɛri i kun b'i sigi sa e sumaya sigili la de. Han. O de kama ne fana ye sigilan cɛ Malien sigiyɔrɔ tɛ di mɔgɔ ma kojugu sɛbɛ. Ni kuru in de ne b'a ka kuru. ni Kiné i ye ko mun kɛ n'i seginna ni mɔgɔ fila kan ne b'o kɛ. Jeli Sɛri fana bɛ bo kɛ. ne bɛ bo kɛ. Jeli Sɛri bɛ bo kɛ. i ba dili de bɛ bo kɛ kulusi. sinon ne tɛ. Jeli Sɛri e bɛ bo kɛ. Kiné a ma so ma sa i ma fɔ k'a sumayara de wa. A sumayara sigili la. O de y'a to i karamɔgɔ i tɛ jɔn ka tile fiya kana na denmisɛnninw ɲɛ tule la. Kiné n'o don a kɛ si ye. An ka kɛ si ye mais c'est kan. jumɛn. Bilahi n'o don a kɛ si ye. Wallahi. n'a sɔrɔ kɔni bilahi hali ni alijinɛdenw de bɛ bɔ k'a fɔ ko n'a sɔrɔla ko ni alijinɛdenw ko n'i bɛ sigi sɛsi de kan joona walahi maa tɛ sigi. Flo e b'a dɔn ne ye maa min ye n ka kɛnɛ nin na. Ala ye danni donna ko o ko la n kɛra fɔlɔ ye o la komi kankɔrɔbɔli don n'a ko an k'a kɛ si ye an k'a kɛ si ye. C'est un jeu comme ça. nka a kana na fɛn poussé ka bɔ ne kɔrɔ. Awɔ. Ni min sigira min O ɲɛ. y'o tigi ta ye sa. a kana poussé ka bɔ n kɔrɔ. Compétition tɛ e ni ne tɛ sa. Bɛɛ b'a dɔn bilahi diɲɛ kɔnɔ maa ma tɛ ne karamɔgɔ. Eh, N'i ko zéro ne ko E m'a fait la télé. Wallahi ne ka teli n bɛɛ ye. Blala, vous ne me connaissez pas. Votre famille a a bɛ kɛ cogo di. An ka taa. a bɛ kɛ cogo di. Ne ko ko caw dɔrɔn aw sigi n'a sɔrɔ mɔgɔ ma sigi dɔrɔn. nka sɛsi ye den fila ye dɛ. Jeli Sɛri. élimination na an ka taga. ayiwa. Élimination. an ka taa An ka taa, ne de bɛ ten kan. C'est pas le chef. Vous me suivez. ayi an ka taa. ayi an ka taa ta. An ka taa tan sa. Kiné, vas-y. an ka taa ayi e bɛ ne suit de o. ayiwa. Kiné Kiné i kɔrɔ ye denmisɛnnin kɛ kɔrɔbatɛgɛ dɔɔnin. ne m'a fɔ n ko maa tɛ ne wa. Bon, ça c'est de la tricherie. Flo. Ni ye famille ko de ye.
karamɔgɔ bɛ se kɔni ni mana bila ne ni cɛ o cɛ cɛ ekɔli la ne ye premier jeliya la ne ye premier cɛ maa bɛ se ka ne da wa. suya bɛ ne bolo sa. Bon, ce pays walayi suya bɛ ne bolo. Kine n'a y'i ja sɛji kelen bɔ la k'a to ne ni sare ma. jɔnni bilahi a tɛ se. karamɔgɔ bɛ se barika t'e la e tɛ se ka ne ci foyi la. wallahi parce que Flo comment nanzara b'a fɔ cogo di il faut tuer pour moi il faut tuer pour moi. Kine wallahi ni karamɔgɔ bɛ se ci la i ta ye 2000 ye. bon Kine bilahi Kine ni jeli sara ye ne ci nin na bilahi i ta ye 4000. Kine komi a ko kɛra ten maa kɛ 5000 ye ka ci. bon Kine komi a ko kɛra ten maa kɛ 8000 ye. e bɛ baara la. on va voir un joueur. e bɛ baara la wa. sara an ka se sa an ka se dɔrɔn awɔ damaraba tagama a y'aw damaraba tagama damaraba tagama an damaraba sara i ta kɛ. i fana ka taa kɛ. tagama de kɛ ɔ kɛlɛ bɔra min. an ka taa damaraba tagama tagama. ala jeli sara n ka wa fila. Karamɔgɔ bɛ se. il faut sara n ka wa fila. C'est bon. ne sara wa fila. C'est là, c'est pour toi. e ni karamɔgɔ bɛ se jamakan de don sa. karamɔgɔ bɛ se kɔma di ne yɛrɛ. karamɔgɔ bɛ se kɔma di ne yɛrɛ n ka wa duuru di yan dɔrɔn. ne b'a dɔn ne bɛ gagner de. bilal n'an sigira wallahi an ka sigi a kan. wallahi an ka sigi a kan. Kine an ka sigi a kan sa. ayi an ka nin sigi a namara kan. de sa. philosophie e ni ala cɛ ne taalen de a ma fɔ caw wa. ok an ka sigi a kan. Voilà. Écoutez, votre famille. ayi. Vous avez une chance dans mon là. non an ka sigi a kan. Écoutez-moi, oh, il frère nous. Tout le monde n'a pas cette chance. Vous avez votre nièce qui est là. Toi, ton problème, tu refuses la défaite. frère ye jumɛn. Josephine ne b'i ka français faamu. fɛnɛrɛli ko a ko y'i fa de. Aïe, aïe, aïe. frère ye jumɛn. Mais on problème est moi, John fa ye kɔnɔ. a bɛna fɔ de ko i fa de ye karamɔgɔ bɛ se. e awɔ frère y'o ye fa bɛɛ. ne kɔrɔkɛ de don ne fa tɛ dɛ. On est frère. i frère de ye ne ye i fa de ye ne ye i frère de ye. karamɔgɔ bɛ se sabali. sabali a kana bila ɲɔgɔn na. bilahi i frère de b'i fa de ne a fika cɛ a k'a dabila. hali sini i frère de ye ne ye. ɔhɔ kadi ala ye nin da ma tɛmɛ ne la ni sekiri kɛra ye. ni sekiri la. sɛnɛ bɛ ne bugɔ. kɛlɛ ko la dɛ. sɛnɛ bɛ ne bugɔ wa. Viens par là, viens par là. Aïe, on va savoir ça. Aïe, ça va, aïe, ça va. a tɛ kɛlɛ ko la. Viens dans le e bɛ ne bugɔ. karamɔgɔ bɛ se mun. e bɛ na ne bugɔ wa. ni sigilen don an ka taa kɔ kɔnɔ. hali sini i frère de ye ne. an ka taa kɔ kɔnɔ. oui oui an ka taa kɔ kɔnɔ. u b'a cɛ u b'a cɛ u b'a cɛ karamɔgɔ bɛ se ne. u b'a cɛ. Attends. ala. an ka taa kɔ kɔnɔ. i jɔ dɛ e bɛ k'i ɲɛ kumun de yan. sara an ka taa kɔ kɔnɔ. wala an ka taa kɔ kɔnɔ. ni ne ka filɛ mɔni dɔrɔn an ka taa kɔ kɔnɔ. ni ma sɔn ne bɛ minɛ k'i k'a kɔnɔ. kɛlɛkɛla yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ kɔ kɔnɔ. ayiwa. an t'a kɔrɔbɔ dɔrɔn k'i minɛ k'i k'a kɔnɔ. filɛ jɔ dɛ. filɛ i jɔ k'i jɔ dɔrɔn filɛ i jɔ. i jɔ kɛlɛ jɔ. Eh, Kine. ala. Tani. filɛ k'i jɔ dɔrɔn. Kine, tani. n'o bɔ yen. Tani. i jɔ. walima i bɛ fɛ ka si yɔrɔ in na bi yan. ni bila ma ye karamɔgɔ walima i bɛ bɛ fɛ ka kɛ dunan nin. jɔn. e delila ka ne ci ko la fɔlɔ wa. Non, man dabila tɛ dɔgɔ tu kɔnɔ tugun dɛ. bilahi na n ka sigi. Non, man dabila tɛ dɔgɔ tu kɔnɔ tugun. Arrêtez de vous bagarrer, mais c'est quoi comme des petits enfants? a bɛ k'aw fa de. On est où là? a bɛ k'aw fa de. Ni ma taa kalan na sa aw bɛ nin lamɛn kunna. A ka kalan ma taa yɔrɔ jan. aw yɛrɛ bi bɔ. Ok, n y'o bɔ a la. Bon, i bɛ ne lamɛn sisan. Ah, i b'a dɔn? C'est ton frère. Ne ye mun fɔ? kana fɔ frère sa. i tɛ se ka kɛ ne fa ye ne kɔrɔkɛ de don kana na fɔ frère. I kɔrɔkɛ de don sa. Flo, a fɔ c'est ton père sinon a frère tɛ se ka kɛ ne dɛ. bilahi c'est ton père. wali frère ye. Aïssa. o ye frère tigɛ nin. bilahi ne kɔrɔkɛ de don frère tɛ. Écoutez. sɛrɛ i frère de ne ye walahi. mɔgɔ filɛ n'i fa sara i fa bilahi n'o sara i fa bɛna fɔ i kɔrɔkɛ bɛna fɔ i fa. Ne t'o fɔ, a ye ne lamɛn. I jɔ fɔ. kɛra di. Mais conseil di nin ma. Toi et moi, on va discuter. ni kura jara dɛ tulo bɛ yan. Écoutez, voilà. walahi e kama n y'a dabila. han. Écoute, tu sais, hein, frère, i k'a to i hakili la. Frère kɔrɔ de ye, i faden ɲɔgɔn ou bien i baden ɲɔgɔn, i balimakɛ. I bɛ k'a faamu wa? Bon, ale mun ye karamɔgɔ wulisen ye. Kine bila e bɛ kibaru, ale man kibaru. E de ka kibaru. cɛ t'a ma Du kɔnɔ e de ka kibaru. Tuma dɔ la sɔn. komi i dakasa bɛ ka ne tɔɔrɔ. ma taa fɔ fa ye a ka ɲi n y'a faamu. Ça moi tu parles comme ça. ala kuma kan quoi. ni dɔ bɛ mɔgɔw ka fula i da yɛrɛ to. nka karamɔgɔ bɛ ne se bɛ i tigɛ ta cɛ kɛ. sara la wa. ni cɛ. ne bɛ tigɛ cɛ n dili sara la wa. C'est fini. bon ok n'a ye tigɛ a ka bɔ. A fɔ non, a y'a fɔ ne kulo kɔrɔ ko n'a f'i ye dɛ. A y'a fɔ ne kulo kɔrɔ. n'a ye tigɛ a ka bɔ. Aïssa, a y'o fɔ ne ye. ayi o de o de jaba ta ka di. bilahi n'a ye tigɛ a ka ne y'a bɔ. fɛ ka bɔ sa e bɔra.
n'a fɔ sa e ka taa na fɛn bɔra n'o t'a fɔ ye k'a ka na non n'a ye cɛya ka bɔ C'est fini, c'est fini. dɔ bɛ ne mɔgɔ bɔgɔ cogo dɔn Non, c'est à main. c'est-à-dire Flo ni e kun tɛ bilahi Ne b'i dɔn. c'est-à-dire Flo ni ne kun ye jeli sara minɛ Ne b'i dɔn. Non, fɔlɔ tun bɛ yɛlɛn tan de. e b'a dɔn ne mɔgɔ bɔgɔ cogo min Fɔlɔ tun bɛ yɛlɛn tan de. Flo ni ne tun ko a bɛ tagi n'olo tagi e cɛ I ka sɛgi ma ɲi dɛ. non sisan y'a sɔrɔ Karamɔgɔw bɛ se. sisan y'a sɔrɔ bilahi a bɛ mɔriku la A y'a fɔ ne tulo kɔrɔ ko depuis demi-finale kɛra aw fila ye finale ba kɛra aw fila ale b'a dɔn k'i bɛ gagner ko mais k'a bɛ mankan kɛ pour k'i da sɛgɛn de k'ale bɛ fɛ k'i da sɛgɛn de donc n'i kumana dɔrɔn i bɛna i m'a ye a tɛna commencer le jeu est terminé c'est toi le meilleur i y'a faamu wa bon mais siɲɛ wɛrɛ m'a ɲɛfɔ je vais expliquer ça après n bɛna taa n'i ye karamɔgɔ bɛ se est ce que e kalannen don fɔlɔ karamɔgɔ bɛ se est ce que e expliquer kɔrɔ dɔn ko expliquer kɔrɔ ko jeli sara ta tigi kuma e Flo n'o yɔrɔ o i ye nkalon tigɛ o yɔrɔ la dɛ je sais pas expliquer wallahi bilahi a man ta ka bɛn je sais pas expliquer kana n'o nkalon ɲɔgɔn na o nkalon na sira mais dɛ faut expliquer quoi n'o kɛra dɔrɔn i ye jeli sara den kuma je suis sans expliquer voilà Kinɛ wala i kalanna jeli sara ouais tu es expliqué tu es expliqué ayi moi je suis sans je expliquer suis fou tu es fou voilà Kinɛ dɛ ale ka t'i fa fɛ e nege foyi t'anw na ne yan sa karamɔgɔ bɛ se ne yan n tɛ dɔgɔya de y'a mɛn n tɛ dɔgɔya de y'a ni dɔgɔ sama sɔrɔ ɲɔgɔn kɔnɔ Kinɛ ni sɔri kɔnɔ danga tɛ